Mali école privée kun ye baarabila min daminɛ a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ u bɛnna kan k'a fɔ k'u bɛna a gulon kalan k'olu bɛ daminɛ ni tɛnɛndon in novembre tile 27 Keɲɛbakaw fɛ yen nɔ polisimuso dɔ su yera a cɛla la kisɛ o kelen don a kunkolo la marifa dalen bɛ a kɛrɛfɛ a y'a yɛrɛ faga de wa a fagara de wa sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na alamisa don novembre tile 24 terrain bɔtɔ Kayiki kunna Bamako kan a kɔni dirama a y'o kɔni sɔrɔ Mayina sira fanfɛla la machine kunkolo fo ka taa se vagɔn ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen binna fo ka kasara se sira fɛnɛ ma balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min nin samedi don novembre tile 25 école karamɔgɔw ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko association des écoles privées agréées du Mali olu kɔni ye lase dɔ kɛ lase min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka grève min a bɛ senna ni a bɛ dɔgɔkun 3 bɔɲɔgɔnko bɔ k'u bɛna u gulon walasa ka se ka baaraw daminɛ ni lase kɔni o kɔni sɔrɔla fɛn min ye jama dalajɛba senfɛ n'u bɛ wele ko assemblée générale ni o kɛra ka bɛn samedi don ma novembre tile 25 ni o kɛra fɛn min ye nin association min bɛ école privée tigiw mun b'olu fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se u kanumɔgɔw ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni lajɛ belebeleba in kɛ o hukumu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ko a b'o bɔ u bɛ ka grève kɔni kɛ ka baarabila kɛ walasa ka se ka kalan bɛɛ lajɛlen lajɔ k'u ka hakɛw ɲini fɛn min kɛra jumadon novembre tile 24 ni o kɛra ka bɛn ni laɲini min ni o kɛra ministre fɛ min ka ca bɛnnen don kalanko ma ale kɔni ye a laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ ko sigiga kuma ko ka tɛmɛ fɛn min ye école tigi ninnu fo ka taa se gouvernement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o lasigi kɔni kɛra juma tɛmɛnen n'o bɛnna novembre tile 24 ma i b'a k'a fɔ ko nin sigi kɔnɔna la kɔni kɔrɔfɔ kɔni bolila kosɛbɛ baarabila min ni a kɛlen don école tigiw fɛ ni o kɛlen don ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ kalanko ka se ka dangarikɛ a la kosɛbɛ i b'a k'a fɔ ko nin kɛnɛ kan fɛn min ye Mali école privée tigiw ye a fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fo k'a fɔ maa dama dɔ la sinon maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni olu ye nin kɛnɛ in lasɔrɔ o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye école sotigi minnu tun bɛ yen nɔ olu kɔni ye a laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye baarabila min ni a tun bɛ sen na k'u bɛna o gulon ka se ka fɛn min ye kalan kɔni k'olu daminɛ ni tɛnɛndon yɛrɛ la n'o bɛ bɛn novembre tile 27 ma ni lasigi min kɔni kɛra i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye école sotigiw ye o caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kuma ɲɔgɔnbaliya ko o de tun gɛlɛyalen don kosɛbɛ waati dɔ la fɛn min ye gouvernement ka se école sotigiw ma wa k'i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye maa caman fɛnɛ minnu bɛ ka jɔrɔ ka hami Mali kalanko fɛnɛ la olu fɛnɛ caman ye u de bila u ma ka se ka kuma n'u ye walasa u ye baarabila min kɛ u ka se ka gulon cogo min na i b'a k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye assemblée générale min ni o kɛra sibiri don novembre tile 25 olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kalo kelen k'u bɛna baaraw daminɛ ka kalan daminɛ ka kalo kelen kɛ ka gouvernement fɛnɛ lajɛ n'a sɔrɔ ni gouvernement fɛnɛ bɛna se ka effort dɔ fourni walasa ka u fɛnɛ bila u ka hakɛ kɔnɔna la sabula fɛn min kɔni ye nin association ye n'u bɛ école sotigiw fara ɲɔgɔn kan u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛ nin kalan kɔni u bɛ a daminɛ nka k'u bɛ danaya ta k'a da u ka association ɲɛmɔgɔw kan walasa olu ka se ka sigiga kuma ni yalayalaw kɛ walasa gɛlɛya min ni a b'u ka nin waati u ka se ka solution sɔrɔ o la ka se ka fiɲɛbɔda d'u ma o fana ka se ka kalan kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la u ye wele bila fɛn min ye école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma fo ka se école promoteur bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ ko nin tɛnɛndon novembre tile 27 ko bɛɛ lajɛlen ka fɛn min ye kalan kɔni ko bɛɛ lajɛlen ka o daminɛ ka kɛɲɛ ni sanga ye sanga min ni o dilen don walasa kalanw ka daminɛ o la ani ka jigin min fɛnɛ la fasili sɛbɛn b'a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin sigiga kuma min kɛra fo ka taa wolo fɛn min ye grève kɔni gulonnen na ko o kɔni ye waleya belebeleba de min ni o tɛmɛna gouvernement ani école sotigiw ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula nin bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye sigikafɔ ani bɛn o bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna la ka sɔrɔ baara ma bila ka sɔrɔ mɔgɔ ma furugufurugu kibara filanan min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Keɲɛbakaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko nin ye musolaka dɔ ye polisi don a ka jara yɛrɛ ye o ye sergent chef ye i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni ka su de taara ka taa ye fɛn min ye a cɛla la muso min don i b'a ye k'a fɔ ko bɔ taara kɛ a su kan a dalen bɛ dugu ma marifa kɔni o dalen bɛ a kɛrɛfɛ nka depuis o yɔrɔ la ɲininkali tɔ min kɔni kɛra yalima ni polisimuso min filɛ nin ye a ye a yɛrɛ faga de wa walima mɔgɔ dɔ de ye a essayer k'a faga walasa k'a kɔ dogo k'a kɛ i n'a fɔ ni polisimuso yɛrɛ a yɛrɛ faga kibara min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin muso ye n'u b'a wele ko Mariam Togola ni ale yɛrɛ ye promotion 2008 ye ni a ka baarakɛyɔrɔ n'o o bɛnnen don Keɲɛba mara kɔnɔna ma i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jumadon novembre tile 24 ye a yɛrɛ cɛla la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin musolaka in ye mɔgɔ taara ka taa bɔ nin su kan yen nɔ a kun dalen bɛ dugu ma jeliba tonnen bɛ a kunkɔrɔ fɛn min ye marifa kɔni o kɔni o kun dalen bɛ a kɛrɛfɛ n'o ye marifa misɛnmanin ye n'u b'a wele ko peya o dalen bɛ a kunkɔrɔ fasili sɛbɛnbaga yɛrɛ ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ ni o marifa ni o ye a ka baarakɛ marifa yɛrɛ halisa fasili sɛbɛnbaga kɔrɔ fɔlɔ a yira k'a fɔ ko fɛn min ye muso kɔni kunla fanfɛla ye fɛn min kɔni ye joli kɔni caman surula ka woyo dugumala la yen nɔ o ye a yira maa caman na k'a fɔ ko yeko fɔlɔ o b'a yira k'a fɔ i n'a fɔ ni musolaka ye ni a ye marifa ci a yɛrɛ la ka se ka a yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ka se ka dankari kɛ
nka o bɛɛ n'a ta fasiri sɛbɛnbaga y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛli dɔ fana kɛ a la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ waleya fana waleya min na i b'a fɔ ni mɔgɔ dɔ kɔni fana filɛ ka ni musolaka in ka faga nin cogo la walasa ka a ka kɛ mɔgɔ kɔnɔ k'a fɔ ko muso in ye a yɛrɛ faga ko o kɔni o fana bɛɛ bɛ se ka kɛ waleya min bɛ se ka ni muso in ka saya cogo kɔni ɲɛfɔ. Fɛn min kɔni ye police technique et scientifique ye ni olu ka ca bɛnnen don walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli ni larawuliw bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye polisiw ka enquête hokumu kɔnɔna la olu kɔni jɛkulu dɔ bɔra Bamakɔ ka u kunda yen yɔrɔ kan walasa ka taa sɛgɛsɛgɛliw ka taa olu kɛ ka ɲa. Fasiri sɛbɛnbaga ni o ye kojugu kɛlɛbaga ye a kɔni ko ka hakililajigin ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin musolaka in kɔni ye ko a kun furulen don wa fɛn min ye den 3 ye o tun bɛ a bolo a ka den laban yɛrɛ ko o bɛ taa kalo 4 bɔɲɔgɔnko o bɛ taa o la. A kelen de tun bɛ a ka so kɔnɔ sabula a cɛ o bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔ dɔ la u bɛ to ka taa ka segin kɛ a ka baarakɛyɔrɔ ani so ani ɲɔgɔn cɛ. Kojugu kɛlɛbaga y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye polisilaka minnu n'olu taara ka taa bɔ nin su in kan olu kɔni ye a ye u dabali banna kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ minnu u miiri k'a jira k'a fɔ ko sera chef Mariam i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ min kun don a ka mɔgɔ ko kun ka bon wa a nisɔn ka di k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye stress ye k'a fɔ ko o kun tɛ a kan fɛnɛ ko k'a ye k'a fɔ ko u ka taa saya di a yɛrɛ ma tan cogo la ko olu kɔni caman dabali banna o hakili ma se ka sɔn o ma kosɛbɛ nka k'an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye enquête kɔni olu kɔni bɛ sen na enquête jaabi mana se ka kɛ min ye an na o la ɲɛɲini ko o kolokolo ka o lase aw bɛɛ lajɛlen ma an ye nin fasiri bɔ fɛn min ye bamananden ka kibaruya la n'o ye kojugu kɛlɛbaga ye. Kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye dérèglement ye dérèglement min ni o ye an ka terrain voyageur sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min sera a ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nɔgɔnkalo tile 24 ye i b'a ye k'a fɔ ko terrain kɔni a bɔtɔ Kayi kan i kunda Bamakɔ kan fɛn min ye